balimaw Imam Mahmoud ko min n'a jɔda ka bɔ faso kɔnɔ diinɛ siratigɛ la hali min ye Haut Conseil islamique a y'o ɲɛmɔgɔya kɛ bi a nɔfɛmɔgɔw u ka ca bi kosɛbɛ sabu min y'a ka hakilinata ye a fɛla n'a ka kuntilenna o bɛ se ka lawaleya Mali kɔnɔ cogo min kulu dɔw sigilen don kulu minnu olu y'a jira k'a fɔ olu ye Imam Mahmoud ko a ka hakilinaw n'a ka kuntilennaw lafasaba ye nin kolo in ɲɛmɔgɔw bɛɛ an bolo kɔrɔ yan k'u bisimila radio ɲɛtaa ka dɔnkibaru kɛnɛ kan cikan b'u fɛ an ka u yɛrɛw lamɛn. An balimaw an ka bi dɔnkibaru kɛnɛ kan an ye wele bila mɔgɔ dɔ ma n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ dɔnnen don kulu min walima dɛmɛkulu min bɛ Imam Mahmoud Dicko journal donna bi n'an k'a ma club de soutien à l'imam Mahmoud Dicko o président international Mohamed Touré ale de b'an bolokɔrɔ bi radio ɲɛtaa dɔnkibaru kɛnɛ kan an bɛna ɲininka a bɛ komi ko dɔ bɛ dugu la bi sɔgɔmada in na yɛrɛ Touré i ni sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Comme i y'a fɔ cogo min na Gawusu Rasijal ko dɔ bɛ dugu la bi sɔgɔmada in na bi le 30 an filɛ waati min na nin ye sisan mɔgɔw welelen don centre mémorial Modibo Keita la centre mémorial Modibo Keita bɛ yɔrɔ jumɛn a filɛ Kɔnɔba kɛrɛfɛ n'i t'o dɔn a bɛ cité ministériel kɛrɛfɛ n'i jigila ka bɔ pont Fadi kan a filɛ i droite la wele bilalen don malien bɛɛ ma cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ k'an kana kɛ seereya ye diɲɛ mɔgɔ ye fɛn ye anw fɛ yen kuma dɔrɔn an yɛrɛ tɛ min jate n'o ye Imam Mahmoud Dicko k'u bɛ fɛ ka na hɔrɔnya sanu don a kan na a ye baara ɲuman min kɛ ka ɲɛsin a ka jamana ma k'u bɛ fɛ ka na a décorer o hukumu kɔnɔna la sigiyɔrɔ in na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko baara in a ma kɛ ten Afrique de l'Ouest jamana 16 u y'a laɲini ka mɔgɔ dɔ décorer san laban ninnu na jɔnni y'a ka jamanadenw nafa a bɛ se ka kɛ politique mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ diinɛ mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ société civile mɔgɔ ye u ka investigation bɔra kan k'a fɔ ko u ka choix ye Imam Mahmoud Dicko la voix des sans voix donc bi sɔgɔmada in na sisan an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye jɔnjɔn ye an ka taa kɛ seereya ye vraiment ni ne tun ye welekan ye k'a fɔ malien bɛɛ ye k'a fɔ ko aw ni ce aw ka kulamajɔ la an bɛ kunnafolidila bɛɛ lajɛlen fɔ. An balimaw hali bi o bɛɛ ɲini malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a wale o dɔ kɛra ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye Farabugu ye Farabugu ye yɔrɔ min n'i bɔra ɲɔnɔ k'i kunda dɔgɔfiri kan n'i tɛmɛna dɔgɔfirila dɔɔni i bɛ se Farabugu o Farabugu kaw u ni dɔgɔfiri tun tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na u ni Mali yɔrɔ wɛrɛw tun tigɛra aw hakili b'a la k'a fɔ waati tɛmɛna a tun fɔra k'a fɔ min ye Asimu Goyita ye ko ale yɛrɛ tun ye pankulun ta ko ka taa Farabugu a kuma tun cayara a tun bɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko Farabugu ko in ko ɲɛ sɔrɔla la nka kabili o waati fo ka se sisan ma Farabugukaw ni da tun bɛ olu ye sunɔgɔ tun t'u ye u ni dɔgɔfiri tun tigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na an ka dɔnkibaru tɛmɛnen an tun y'a jira u la k'a fɔ Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba bi n'o ye Sheikh Ousmane Sherif Madani Haidara ye n'ale ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔya n'a kalifalen don ale la bi a tun ye baara dɔw boloda o baara in tun ye fɛn min ye k'a lajɛ cɛfɔ ni kanbɛ hali n'a y'a sɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ɲinini ka kun sigi la ka kun ni ɲɔgɔn ye o minisiri min tun bɛ anw fɛ yan n'o ye Ismail Wage ale fana tun taara Farabugu a ma se Farabugu san nka a tun sera ɲɔnɔ ani minisiri dɔw tun taara bɛn ɲini ɲɔnɔ mara sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ nka ɲɛ tun ma sɔrɔ a la nka kɛra i n'a fɔ min ye Haut Conseil islamique ye a ye ŋaniya dɔw ta o ŋaniyaw nana wolo bɛnkan min ni o kɛra marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye donsow ani minnu ko k'u ye marifa ta diinɛ ko la Ousmane Sherif Madani Haidara n'ale ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ ye dabali ni fɛɛrɛ minnu tɛgɛra olu fɛ a ye dantigɛli min kɛ o ko la o dantigɛli kan ninnu olu filɛ nin Farabugu mɔgɔw b'o de fɔ sinon an ye baara kɛ yɔrɔ min na o ye ɲɔnɔ mara bɛɛ de ye commune 11 ka fara Farabugu kan o conseil volontaire minnu jɛna n'a ye k'u ni di Ala ma olu de taara ɲɔnɔkaw ye ci bila ka na u ye mɔgɔw wuli ka na u ka maires nana ne fɛ k'a fɔ degunnen don n'a sɔrɔla an bɛ se ka min kɛ vraiment an k'a kɛ tɛ se k'u ka malo sɔrɔ ka kan wa tasuma bɛ ka don hali u ka malo sɔrɔlenw na mɔgɔw bɛ ka faga mɔnikɛlaw tɛ se ka mɔni kɛ u bɛ mugu ci u la k'u faga kurun kɔnɔ o conseil sigira ka ɲɔgɔn ye an bɛnna min kan o de ye an k'an seko kɛ hali ni a ma sara an na faama m'anw bila la faama m'a fɛ a kuma fɔ anw ye ni tɔɔrɔ bɛ silamɛ dɔ kan silamɛ bɛɛ ka degun o de la an wulila réunion kɛra volontaires sɔrɔla minnu ko hali n'olu yɛrɛ bi sa olu kɔni bɛ taa
an y'u bila taara u tagara kungo kɔnɔ u ni mɔgɔ minnu bɛ marifatigi minnu bɛ kungo kɔnɔ n'olu sigira o kumana donso minnu fana bɛ yen n'olu bɛ dugu lakanani kama u ni donsow fana sigira o kumana ala y'a kɛ tuma min na kumakan in bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ alors donsow jɛna n'a ye olu yɛrɛ bɛ taa kungo kɔnɔ u ni kungo kɔnɔ mɔgɔw ka sigi o conseil ka kɛ u seere o conseil dar'u kan donsow wulila o conseil dar'u kan ka taa kungo kɔnɔ u ni kungo kɔnɔ mɔgɔw marifatigiw u jɛra ka sigi kumana u bɛnna kan u tɛ se maa ma bɛɛ k'i ka baara kɛ donsow fana ka mugu bila olu ti marifa ci ninnu yɛrɛ kana kɛ duguden bɛɛ ka t'i ka baara la o kun ye ɲɔnɔ zone kɔnɔna de ye o bɛnkan bannen sisan an y'a ɲini u fɛ fana farabugu fana ka se ka libéré o de gɛlɛyara dɔɔni u tilala u sɔnna u y'u ka charte fɔ u ka charte ye mun ye o kun banna farabugu ta ma ko parce que sɔrɔdasiw bɛ yen an y'o de yir'u la anw tɛ sɔrɔdasi an ma taa ni sɔrɔdasi an tɛ se ka sɔrɔdasiw bɔ yen parce que anw ma taa n'u ye gouvernement de taara n'u ye ni maa bɛ se k'u bɔ yen gouvernement de bɛ se k'u bɔ yen anw ka deli kɔnɔ u ka sabali u ka farabugu libéré fɛn o fɛn ka d'u ye u k'a kɛ tɔɔrɔ t'u kan an ni faamaw ka kuma ni sɔrɔdasiw bɔra yen a banna o ni ɲɔnɔn bɛɛ ka kan olu yɛrɛ b'u ka minɛnw cɛ an bɛ o yɔrɔ de la n b'a fɔ ka d'a kan hɔrɔn ye hɔrɔn de ye jango silamɛ minnu bɛ kungo kɔnɔ marifatigi ninnu u ye layidu min ta o conseil ye to minnu sara u bolo kungo kɔnɔ ye o donso ɲɛmɔgɔw y'a ɲini u mago b'u ka suw la u ye sira d'u ma donso su fɛn o fɛn bɛ ɲɔnɔ wo kɔnɔ donsow taara bɛɛ ta kunu u ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kuma ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u nana n'u ka su bɛɛ ye k'a dun mɔgɔ minnu fana kun minɛnen don kungo kɔnɔ marifatigiw bolo u y'a mɔgɔ o zone kɔnɔ mɔgɔ kelen bɛ yen o ma libéré fɔlɔ parce que u ko o man kɛnɛ u b'a furakɛ n'a lafiyara u b'a labila an dalen b'a la parce que danaya ye mun ye hali ni kafiri jɛra n'a y'a ka layidu dafa a fɔ a y'a dafa alakira ye kafiri dɔw mankutu u nana deli a kɛlen ka kɛlɛ kɛ ka kafiri dɔw ɲɛnama minɛ dɔw y'a deli a ko walahi a ye kafiri dɔ tɔgɔ fɔ ko n'o kun y'o solonɛli don ale kun b'u bila parce que o kafiri ye layidu min ta ale muhamadu ye a y'a bɛɛ dafa o la silamɛya ti maa ka ɲuman dun hali n'i ye kafiri ye maa o maa bɛ wali ɲuman dun tɛ silamɛ ɲuman ye o la an b'a a ɲini ala fɛ toujours mali bɛɛ ka se ka lafiya anw ka ɲini ta ye nin de ye ala ɲɛ bɛ an dusukun na ka maliyɛn kelen tɛ tɔɔrɔ la maliyɛn bɛɛ k'an ka dɛmɛ maliyɛn ɲumanw o la n bɛ fɛ k'a f'i ye ɲɔnɔ zone kɛra tan ka fara farabugu kan. filanan de don lajɛ in bɛ ka kɛ cɛkɛ kulu min fɛ a nazarakan de ye comité de suivi de l'accord pour la paix nin ye faraɲɔgɔnkan kulu ye o faraɲɔgɔnkan kulu u ka ca de ye cɛfɔ ni kanbɛn ni bɛn ni karama o bɛ se ka segin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min kibaruya in an y'a sɔrɔ ka bɔ jamana yɛrɛ kunnafoni fasiri kɛ bondaso min bɛ yen n'u ko a ma ko studio tamani sabu ale y'a jira k'a fɔ kidal ta sigi tɛmɛnen kɔfɛ lajɛ 42 min n'o kɛtɔ don kulu fɛ kulu min n'ale ye cɛfɔ ni kanbɛn min bɛ min ni bolonɔbila kɛra a la san 2000 ni san 15 mali ani marifatigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye minnu tun bɛ yen ni mali bɔrɔtɔlen k'u dama faso tigɛ k'o kɛ faso ye faso min u yɛrɛw tun y'a tɔgɔ da ko azawad nka ɲɛsɔrɔbaliya y'a to ninnu laban nana karaba k'a fɔ ko mali tɛna se ka tila o tuma k'u ka laɲini kɛ mali kɔnɔ mali min ye jamana kelen ye ala ni karabali fɛ ninnu nana sɔn ni mali y'u bolonɔbila kɛ bɛnkan na o bɛ fɔ min ma ko accord pour la paix et la réconciliation mali o ye emela n'u jɛɲɔgɔnw ye nka olu dɔrɔn tɛ marifatigi kulu wɛrɛ bɛ yen olu k'u ta ye fasoko ye olu tɛna u yɛrɛw fara ka bɔ faso mali la nka u bɛna marifa ta tɔɲɔni ani jigilatigɛ ni fali jugu minnu ani bolofɛntiɲɛ minnu bɛ ta k'u sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔ la olu bɛ marifa ta u bɛ se k'u ka jamanadenw kuma bɔ cogo min n'o ye faso jamanadenw ye a bɛ fɔ o ma ko plateforme ninnu ni jamana marabaaw tuma ibrahim bokar keyita de tun bɛ fanga na u y'u bolonɔbila kɛ o cɛfɔ a n'o kanbɛn sɛbɛn min na o de senfɛ a fɔra ko ka kulu sigi kulu min n'o bɛna bɛn kɛra minnu kan o bɛna kɛ olu nɔbɔbagaw ye a bɛ se ka waleya cogo min o kulu in de k'u bɛɛ lajɛla ka ye u ka kɛnɛ in sigi kan ye fɛn min ye studio tamani ale y'a jira k'a fɔ ko da bɛna don fɛn caman na o dɔ ye jumɛn ye jamana sigi kun wala jamana sigi kan wala bɛnkan minnu bɛ yen n'u o bɛnkan ninnu o waleyara malidenw fɛ ni sɛbɛnw ye o bɛnkan ninnu yɛlɛma bɛ se ka don a dɔw la cogo min i n'a fɔ ka yɛlɛma don fanga sigi cogo ni fanga mara cogo la yɛlɛma minnu ko fɔra cɛfɔ ni kanbɛn waati
n'a fɔra k'a fɔ o bɛnkan ninnu u bɛna waleya ko da bɛna don wala da donna u bɛɛ lajɛlen na. Nin lajɛ 42nan in ko u bɛna tile kelen de k'a la. Cɛfɔ ni kan bɛ bolonɔbila bɛ kɛbagaw n'o ye Mali marabaaw ni marifatigiw ye ko u b'a fɛ ɲɛ ka sɔrɔ laɲini dɔw la cɛfɔ ni kan bɛ na. Da bɛna don kuma minnu na u bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin kulo in fɛ. Sabu u tun ye lajɛ dɔw kɛ ka ŋaniya dɔw ta février kalo tɛmɛnen ani kɛlɛminɛn bɛ minnu bolo kɔrɔn fɛ n'o ye marifatigi ninnu ka kɛlɛtigiw ye sɔrɔlasiw kɔni ka kɛlɛcɛdenw minnu ka kan ni marifa bilali ye olu bɛ se ka marifa bila cogo min minnu yɛrɛw n'u bɛ bɔ kɛlɛdenya la ka kuntilenna wɛrɛ d'u ma min ka kan ka kɛ sɔrɔlasi ye o ka kɛ sɔrɔlasi ye a bɛ fɔ o de ma ko DDR u bɛ se k'a senateliya cogo min ani k'a lajɛli kɛ jamanajɔ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ bolo ma muso minnu bɛ yen olu da bɛ se ka don fasoko la cogo min i n'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛ y'a jirajira cogo min da bɛna don fɛn min na o yɛrɛ ye ŋani kɔrɔnfɛla jidili walew la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna studio tamani y'a jira k'a fɔ kayi lajɛ in lajɛ dɔ kɔnɔ ɲɛ n'o kɛra février kalo tile 12 tɛmɛnen o kɛra Kidal jamana marabaaw ani marifatigiw tun y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn sɛbɛn min na u y'a jira k'a fɔ a bɛɛ n'a ta dɔ bɛ ka kɛ cɛfɔ ni kanbɛn in waleya sabatili la o dɔ ye jumɛn ye o ye k'a fɔ malidenw u ka se ka ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bolonɔ kɛra sɛbɛn min na n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn ye studio tamani y'a jira k'a fɔ hakilila jiginna nin kunbɛn min n'o bɛ ka kɛ Kayi a kɛra waati la waati min ŋaniya dɔw talen don yɛlɛma minnu kan ka don jamana marali la politiki sira kan o waleyaw bɛɛ senna sabu bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka bɔ k'a fɔ jamana fangasigi a dɔgɔ dalen don ka bila san wɛrɛ la yala u bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman minnu na cɛfɔ ni kanbɛn in jɔda bɛ se ka kɛ min ye o fangasigi in na da sera nin bɛɛ lajɛlen ma kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani a fasiri bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani an balimaw cogo min na a bɛ se k'a dɔn jɔn joona jamana yɔrɔ kofɔlen n'o ye Mopti n'a mara ye k'a dɔn jɔn joona fɛn min bɛ yen o mana k'a sugu o sugu ye sa ka bɔ o joona lakalili tɛ n yɛrɛ k'a ye ɲɛ na n k'a mɛn tulo la yɔrɔ minnu n'u bɛ kofɔ n'o ye Mopti mara ye ka taama k'olu yɛrɛ u sɛgɛrɛ u ka kɔnɔguwan ko kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u la kamanaguwan minnu bɛ u la u yɛrɛw ka haminako ye mun ye bi dɛ u ɲɛ ɲinini de y'a to min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye Mokutari Wani ye a tun t'an bɛ taama la Mopti mara la a kelen tun tɛ taama in na koyi jamana marabaw a bɛ fɔ minnu ma ko minisiriw olu caman tun b'a nɔfɛ taama in na tubabuw kɛn bɛ ka Mopti yɔrɔ min fɔ n'u yɛrɛ ko ten ko centre du Mali ni o tubabu kan an m'u faamu Mali camancɛ ye yɔrɔ jumɛn ye yɔrɔ jumɛn bɛ se ka minɛ i n'a fɔ o ye Mali camancɛ yɔrɔ ye i y'a kɛ jate sugu o jate sugu ye i mana maliden kelen-kelenna ɲininka ale yɛrɛ kɔni fɛ ni camancɛ bɛ Mali la camancɛ bɛ se ka kɛ ale sigiyɔrɔ ye nka o n'a ta bɛɛ tubabu de b'a fɔ Mopti mara ma ko le centre du Mali Mokutari Wani tun t'an bɛ taamala ye dɔgɔ furancɛ jan tɛmɛnen ka bɔ marisi kalo tile 18 ka se tile 21 tɛmɛnen ma Mokutari Wani ale tun bɛ Mopti mara la an balimaw hakiliya jiginna bɛɛ lajɛlen b'a kalama bi k'a fɔ min ye Mopti mara ye Mopti kana ani Mopti sigibaw ka lakanako o kɛn bɛ Mopti sigibaw bɛɛ lajɛlen ka kɔnɔguwanko ye u ka haminako ye u kana n'o lakana sabatibaliya a ma daminɛ bi Mopti yɛrɛ mara yɔrɔ dɔw bɛ yen fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fanga ka tamasiyɛn ye n'o ye fanga ka mara ye o si tɛ o yɔrɔ kofɔlen in na o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o lahala in o wololen don gɛlɛyabaw de la bi kɔnɔguwanw ni haminako ani tɔɲɔni ani degunjugu t'an bɛ k'a yɔrɔw sɛgɛrɛ bi mɔgɔ bɛ se ka fɛn min fɔ o ye k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Mokutari Wani a ka Mopti ta in ma kɛ lafiya ye fiyewu kabili a selen don min o tile fɔlɔ yɛrɛ bɛɛ n'o kɛra marisi kalo tile 18 tɛmɛnen Mokutari Wani yɛrɛ ka fara jamakulu kan n'o ye minisiri jamakulu ye a bɛ minisiri 12 bɔ olu kɔni u ma lafiya fiyewu a kɛra senataama teli ye k'a ɲɛsin k'a sabu kɛ baaraw cɛya fɛ lafiya ma sɔrɔ jamana marabolo
o ɲɛmɔgɔba bi n'o ye Moktar Wani a ka mɔbiti taama ye a ma kɛ lafiya ye fiyewu a ka taali fɔlɔ a cunna mɔbiti yɛrɛ de dugu kɔnɔna na a selen ye waati min jamana marabolo ɲɛmɔgɔba bi n'o ye Moktar Wani ye a bisimilara mɔbitikaw fɛ ni nisɔndiyaba ye fanga ka cɛsigi min bɛ mɔbiti bi n'o ye gouverneur ye a n'a ka kɔrɔsigiw olu taara Moktar Wani u taara bisimila u taara kunbɛn a jiginna tuma min na ka bɔ pangolon na mɔbiti dugulenw ka fara mɔbiti marabaw kan n'o ye laada ɲɛmɔgɔtigiw ye olu bɛɛ lajɛlen tun b'a bisimilayɔrɔ la a kɛra nin bɛɛ lajɛlen bolo nisɔndiya ye sabu jamana faamaw ka taa olu fɛ mɔbiti hali n'a tun bɛ kɛ laada la a tun man ca kosɛbɛ nin don kɛra nisɔndiyaba ye mɔbitikaw yɔrɔ mɔbitikaw olu bɛ se mɔɔw bisimila cogo ɲuman na nka o n'a ta bɛɛ u sɔnna ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bisimila hali n'a y'a sɔrɔ kɔnɔguwan ni kamanaguwan ani jigilatigɛ walew kɛn bɛ k'u lasogo la bi kosɛbɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Moktar Wani a ka mɔbiti tan in a kɛra tile 3 de kɔnɔ tuma min na jamana marabolo ɲɛmɔgɔba bi n'o ye Moktar Wani a selen mɔbiti a ka baaraw jujɔn kɛra fɛn min ye mali soldasiw ka daga min bɛ Sevare u taara bɔ yen fɔlɔ de takun min tun bɛ o la o ye k'a fɔ mali soldasi 30 minnu n'olu tora jamana kumaboli kɛlɛ la olu minnu bɛ yen n'o ye mali soldasiw ye minnu mɛnna kɛlɛda la n'o ye tɔnbi o kɛlɛda ye olu tun kan ka fali kɛlɛcɛ kuraw tun kan na kɔrɔlen ninnu ka segin u ka denbaya la o de senfɛ janfa labɛnna mali soldasiw ɲɛ soldasi 30 o tora o mugusisiw la ye bonɲɛmasegin minnu n'o tun kan ka kɛ mali soldasi cɛ 30 minnu fatura kɛlɛda la o bonɲɛmasegin olu tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye Moktar Wani ye a wulila ka taa sukura aw minnu bɛ yen n'aw ye rajo ɲɛtaa lamɛnbaaw ye tuma min na aw ye balow di n'a bɛ malo tɔni 10 ni kɔbɔ ani balo ni nɔnɔw ni tulu an y'u donni ka taa di maa minnu kɛlɛ ɲɛsiranya fɛ u bolila ka mɔbiti u sigiyɔrɔw bila ka taa yɔrɔ min na mɔbiti jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bi n'o ye Moktar Wani a taara bɔ u ma bolilenw ye minnu bolila k'u sigiyɔrɔ bila ɲanimanbori kɛra sabu ye ka t'u sigi mɔbiti jamana marabolo ɲɛmɔgɔ taara bɔ olu ye Moktar Wani ye seli minnu kɛ yen ka taa maa minnu ni kɛlɛ y'a to u bolila k'u sigiyɔrɔ bila a kɛnɛ kan Moktar Wani y'a jira k'a fɔ jamana ma ɲini u kɔ wa k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye k'u kan'u jigi bɔ faso kan wa faso ka jɔda ye fɛn min ye u magwɛnni na ko faso bɛn'o kɛ o de senfɛ sa faso mali tɔgɔ la jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bi Moktar Wani a ye balo tɔni 40 a ye o di o ma degunnen ninnu ma ka sabu kɛ kɛlɛ ye n'u bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔw bila ka taa sigi o yɔrɔ kofɔlen na Moktar Wani faso tɔgɔ la a ye balo tɔni 40 a y'o di o ma degunnen ninnu ma minnu sigilen don a yɔrɔ kofɔlen na o baara ɲuman nin kɔfɛ ka magwɛn ta maa minnu kɛlɛ ɲɛsiranya fɛ wala kɛlɛ kɔlɔlɔ fɛ u bolila k'u sigiyɔrɔw bila ka taa sigi mɔbiti o baaraw bannen kɔfɛ an ka dɔgɔtɔrɔso min sigilen don maa minnu ni kolodimi bana bɛ u la ni u tɛ se ka jɔ u yɛrɛ ye wali u tɛ se ka u farikolo lamaga olu bɛ magwɛn ka dɛmɛ ka furakɛ dɔgɔtɔrɔso min na Moktar Wani a taara bɔ o dɔgɔtɔrɔso fana na o baarakɛ bondaso kura dayɛlɛlen o kɛra Moktar Wani fɛ nin ye baara min n'a a baara ɲɛ sɔrɔla a sow jɔlen a n'a baarakɛminɛnw ka sɔrɔ a sabu kɛra magwɛn ye duniya yɛrɛ magwɛn kɛ bondaso min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Croix Rouge olu de ye nin baarakɛ bondaso kura in dayɛlɛ ka nafolo bɔ k'a so jɔ ka di an faso Mali ma nafolo hakɛ min donna la a nafolo bɔlen bɛ taa fo sɛfɛwari ye miliyari 783 ani murumuru ye taama kelen in senfɛ cogo min n'o yɛrɛ de tun ye Moktar Wani n'o y'an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye bi takun min tun b'a la n'o ye ka dɔ bɔ jamanadenw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye mɔbiti sigibaw ye ka dɔ b'u ka gɛlɛyaw la mɔbiti dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen bana dɔ de bɛ bana in a bɛ joli siraw minɛ o joli sira ninnu bi saniya dɔgɔtɔrɔso baarakɛminɛn bondaso min fɛ n'o dɔgɔtɔrɔso ye Sumino Dolo tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso ye Moktar Wani taara bɔ yen fana o taali in senfɛ min ye an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye bi Moktar Wani a taara dɔgɔtɔrɔso cakɛ bondaso kura a taara o dayɛlɛ o senfɛ o dɔgɔtɔrɔ
so cakɛ bundaso bolofara min n'a ko latigɛla ye an ka jamana yɛrɛ minisiri min sigilen don an ka kɛnɛya ko la n'a ko labɛnnin b'o bolo n'o ye Dr Fanta Sibi ye o ye dantigɛli kɛ o kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ bana tɛ taa fɛn min kɔ n'o ye joli ye o joli jamanadenw bɛ se ka taa joli di u yɛrɛ o joli di cogo min banabaatɔw ka furakɛ o kɛra sabu ye k'o di yɔrɔ kura dɔ k'o kurubɔn kari nin taama in dɔgɔtɔrɔso la kɛra sabu ye fɛn o fɛn ye Mopti dɔgɔtɔrɔso ye baara minɛn kura minnu ani dabali ni fɛɛrɛ tigɛ kura minnu kan ka ɲɛ sɔrɔ min b'a to Moptikaw bɛ se ka furakɛ ni lafiya ye nin taali in kɛra sabu ye ko cabaw caman ni min ma jujɔn o kurubɔn kari la dɔgɔtɔrɔso in a lajɛli kɛra sabu ye Muktar Wani fɛ a k'a fɔ Mopti n'a lamini ye k'a fɔ an bɛ don min i n'a fɔ bi olu minnu bɛ yen n'olu ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye u ka hami de ye jamanadenw ka hami ye wa dabali ni fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ faso fɛ min b'a to haminako ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli k'o ye k'a daminɛ kabili furancɛ fanga in o kuntigi la bi n'o ye bandaw ye fo ka se jamana marabaw kelen-kelenna ma hami ko wɛrɛ tɛ olu la bi fo u kɔnɔguwan n'o haminako ninnu ani o dɛmɛ wale ninnu dabali ni fɛɛrɛ tigɛ la olu ka hami de ye o ye bi n'olu ye jamana marabaw ye taama kelen in senfɛ cogo min a bɛ faamu k'a fɔ musow dɛmɛni musow magwɛni ani cogo min musow bɛ se ka u ka jɔda fa faso kɔnɔ k'a yira k'a fɔ o ye furancɛ fangaw ɲɛmɔgɔw u ka haminako fana ye Muktar Wani tun tɛ se ka bɔ Mopti dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma taa musow sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ musow ye kulu minnu fanga ba tɛ u la k'a sɔrɔ ka jɔda ka bon kosɛbɛ cogo min u bɛ se ka magwɛn min ye Muktar Wani ye a kɛra sabu ye Muktar Wani fɛ ka dɛmɛ ta o dɛmɛ ninnu caman ye baarakɛminɛnw ye ani fɛn wɛrɛw ye k'u ta k'o di Mopti musow ma u k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ min ye an balimamuso Bintu Funɛ Samake ye n'o ye du denmisɛnw ani musow olu jidi minisiri bondaso ale ye dantigɛli kɛ kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye magwɛn min ta ka Mopti musow sɛgɛrɛ a bɛna kɛ sabu ye k'u dɛmɛ u ka laɲiniw caman sabatili la cogo min fana min ye Moptikaw yɛrɛw ye dɔw bɛ se ka b'u ka gɛlɛya la cogo min u bɛ se ka lafiya dɔw sɔrɔ min ye Muktar Wani ye Mopti yɛrɛ Mopti cikɛla minnu bɛ yen a mɔnikɛla minnu bɛ yen jamana marabolo ka taali kɛra sabu ye ka magwɛn ta k'olu fana sɛgɛrɛ ka bɔ jamana marabaw yɔrɔ o siratigɛ de la jamana yɛrɛ minisiri bondaso min sigilen don jamana cikɛko ani jamana mɔnikɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye mɔnifɛnw ye wala jamana yɛrɛ mɔni minisiri o kɛra sabu ye taali kɛra sabu ye ka magwɛn ta k'olu fana sɛgɛrɛ u bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye n'o ye cikɛlaw ani mɔnikɛlaw ye jamana minisiri min sigilen don cikɛko la n'o ye Mahamudu ye o ye baara minɛn dɔw o sɔrɔla ka di cikɛlaw ani mɔnikɛlaw ma hali bi Mopti dugu kɔnɔ baara ninnu na jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Muktar Wani a ye barosigi kɛ ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ Mopti n'a mara la gɛlɛya minnu bɛ yen k'i mɛnna ka tali kɛ kana ni lakana u bɛ se ka sabati cogo min o gɛlɛya o kɔnɔguwan minnu bɛ yen kana ni lakana sabatibaliya minnu bɛ Mopti mara la hakili jagabɔ ni barosigi ka kɛ cogo di fɛɛrɛw ɲumanw n'a sɔrɔ dabali ɲumanw n'a sɔrɔ min b'a to o gɛlɛya ninnu ani kɔnɔguwanko ninnu bɛ wuli o kɛnɛ de kan min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye Muktar Wani a ko cɛsiri de bɛna boloda sa dabali ni fɛɛrɛ kuraw de bɛna tigɛ min b'a to cɛfɔ ni kanbɛn o hami min bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen na dabali ni fɛɛrɛ bi sɔrɔ o la kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Mopti mara ye min b'a to basigi ani hakililatigɛ bɛ se ka segin Mopti n'a mara la cogo min jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Muktar Wani a ka tile saba taama min n'a kɛra Mopti a forila tile saba don min na jamana marabolo ɲɛmɔgɔ a n'a ka ciden minnu tun bɛ kɛnɛ kan n'o y'a sɛnsɛngɛbaw ye u ka baara a taara fan min fana fɛ ko na ye Mopti sigi maradugu dɔ ye mɔnikɛ danganba min bɛ ko na jamana marabolo ɲɛmɔgɔ a ye taali min kɛ yen tako min tun bɛ a la o mɔnikɛ danganba in dilanlen kɔfɛ faso fɛ a bɛ se ka labɛn cogo kura minnu na minnu b'a to baara bɛ se ka jujɔn ye mɔni danga in a kɛnɛ fɛnsɛn ka bon kosɛbɛ baara ninnu n'o ye mɔnikɛ baaraw ye jɛgɛw minɛni jɛgɛw sumani ka jɛgɛ kɛnɛw lasago minnu bɛ kɛ jɛgɛ wusulenw ye k'olu wusu o fɛɛrɛ n'o dabali min kan ka tigɛ nafolo hakɛ min donna nin cakɛ bondaso in na a ka ca ni sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 hakɛ ye n'a nafolo bɔra diɲɛ yɛrɛ waribonba min kun n'u ko a ma ko banque mondiale jɛgɛw bɛ wusu jɛgɛ wusulanw na
o min belebele labɛnnen don a bɛ taa fo 12 hakɛ la hali jɛgɛ wusulen kɔfɛ jɛgɛ bɛ se ka feere yɔrɔ minnu na olu yɔrɔ minnu labɛnnen don a taara bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ ani a ko labɛnbaw min b'a to nin jɛgɛmɔ danganba in a bɛ se ka labɛn cogo kura minnu na min b'a to baara bɛ se ka daminɛ n'a ye ka tɔnɔ bɔ o de senfɛ sa Mopti mara la cogo min Mopti n'a lamini bɛ se ka sira ɲumanw sɔrɔ Moptikaw cogo min ka bɔ Sevare ka don Mopti bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ sira in bolili fɛn nɔgɔn tɛ Mopti ni Sevare sira u b'a fɛ ka kɛ siraba fila ye i bɛ taa min fɛ i tɛ segin o siraba fɛ o labɛnni o baaraw olu ju jɔna Mopti ni Sevare a siraba in a furancɛ bɛ ɲini ka taa kilomɛtɛrɛ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔngo la kilomɛtɛrɛ 5 hakɛ u bɛna dilan Mopti kɔnɔna na kilomɛtɛrɛ 5 u bɛna labɛn Sevare dugu kɔnɔ ani Sevare donda la ka taa Mopti sira fɛ hali Mopti yɛrɛ a pankolon jiginso o donda labɛnni ka sirabaw dilan o yɔrɔ la o fana labɛnni ko kuma bɛɛ senna ani siraba in n'a kɛra dilanfɛn ye su ma ko yelen ka bɔ Mopti fo ka taa Sevare o dabali n'o fɛɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen bolo dalen don cakɛ sira kura kan min n'o bɛ bɔ Mopti ka taa Sevare nin nafolo min bɛna don nin da fɛ a ka ca ni sefa wari miliyari 32 ani miliyɔn 600 n'a kunkanfɛn jamana yɛrɛ a dɛmɛba banki bondaso min bɛ yen n'o ye farafina yɛrɛ jidili o tɔgɔla waribon a nafolo yɛrɛ tɔ bɛ bɔ an yɛrɛ faso Mali kun nin fana Mali fana bɛna nafolo karama ɲɔgɔn kan k'o fara farafina tɔgɔla waribon min sigila farafina jidili o sira kan nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ fori waati min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye a ye Mopti jamana yɛrɛ a cakɛba minnu bɛ yen n'o ye jamana baarakɛ bondasow kolatigɛla ɲɛmɔgɔw ani dugulenw ni Mopti forobamaw a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min o sigili senfɛ a kɛra sabu ye hali kɛn yɛrɛ ye baarakɛ bondaso minnu bɛ Mopti olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kelen kan a kɛra sabu ye u ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Muktar Wani bi u ka ɲɛfɔli ni hakili falen kɛ u yɛrɛw ka haminako ye fɛn min ye u k'o ɲɛfɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye o de senfɛ sa min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye takun min tun b'a la Mopti baara minnu bolo dara laɲini minnu bɛ faso fɛ ka ɲɛsin Mopti ma a da donna nin bɛɛ lajɛlen na a ye hakililajigin kɛ Moptikaw ye fasoden minnu sigin bɛ Mopti n'o ye Mali fasoden minnu sigilen bɛ Mopti jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye hakilila tigɛ kumaw f'u ye an balimaw dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana kari tɛmɛnen an tun bɛ banamba dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Jaladokaw a fanbaw a mɔgɔ dɔw kɔni bɛ yen Tubakura sigiba dɔw bɛ yen olu de taara sigi Jalado ale bɛ Kɛrɛwane ani Tuba masurunya na an kɔni tatɔ an bɔra Tubakura ka taa Kɛrɛwanekaw tun bɛ ka alikuranɛ kalan kɛ san o san nin tun ye laada ye olu bolo ka kari tɛmɛnen u ye o laada de u y'a timɛ an bɔra Jalado waati min an bɔra Kɛrɛwane waati min an taara Jalado an selen Jalado an y'a sɔrɔ baara bolo dalen don olu fɛ yen a fɔra an ye cogo min Jalado jujɔn jiko tun ka gɛlɛ ye kosɛbɛ nka ka sabu kɛ u ka maakɔrɔw ye dɔ wulila ka taa fo Magan a ye san 7 kɛ taama na o ye Magan taga segin ye takun wɛrɛ ma sɔrɔ a la fo n'a kɛra ka taa dali masa deli a ka Jalado jiko nɔgɔya bi Jalado ye yɔrɔ min fo ka se nin yɔrɔ ma olu ka dala dɔw bɛ yen ji b'a kɔnɔna na Jalado ye dugu min n'i ye kɔlɔn sen i tɛ tɛmɛ mètre 2 kan i bɛ ji sɔrɔ o komi jiko ala ye u garijɛgɛ don jiko la ka sabu kɛ u ka maakɔrɔba dɔ ka ala deli ye u y'a kanu ka jɛgɛmɔ yɔrɔw dilan yen Mali yɛrɛ minisiri bondaso min sigilen don mɔninko la o ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan an selen Jalado waati min an ye ɲininkali kɛ dugu sigicogo la ani hakilina minnu y'a to u ye nin baara in kɛ nka nin baara in bɛɛ lajɛlen a cɛsiriba o ye Tanba Dukure ye mɔgɔ ye soninkɛdɔn o sigin bɛ Tubakura nka u yɛrɛw ka fɔ cogo la k'olu bɔra Jalado de ka na sigi Tubakura bali u bɔra Tubakura u ka maakɔrɔw bɔra Tubakura ka taa Jalado nka an bɛ don min i n'a fɔ ko bi du b'u bolo Jalado du yɛrɛ b'u bolo Tubakura dugu in sigira ni hakilina minnu ye baara minnu kɛra u fɛ laɲini minnu b'a la an'u bɛ magoya minnu ɲini an selen tuma min na an ye seereyaw ɲini o seereyaw filɛ nin an nana aw fɛ awɔ an balimakɛ
Tamba Dukure a ye baara ɲuman dɔ ko fɔ an ye aw ka dugu kɔnɔ yan Ala ka dɛmɛ o de ye dɛmɛ ye ne y'a ye magan yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i bɔra Madina k'i bɛ taa Maka i bɛ fara fɛnsɛnnin dugu ma ne siɲɛ fɔlɔ k'a ye k'a fɔ dugukolo faralama ka bɔ yan ka taa fo Banamba i tɛ foyi y'a la dugukolo la a fɛnsɛnnen don fara dalen don ka taa yɔrɔ dɔw bɛ yen k'u bɛ ci kɛ u taara bɔgɔ de doni ka na da fara kan u bɛ ji sɔn ka ci kɛ se de bɛ Ala ye n'a fɔra ko aw fɛ yan k'a fɔ ko jɛgɛ bɛ yan ba tɛ yan koji tɛ yan ko jɛgɛ bɛna bɔ yan ka sabu kɛ aw ka dugukolo min fɔra an ye o de ye k'a sɔrɔ bi ma se maakɔrɔ minnu ye yan tu tigɛ ko yan jiko tun ka gɛlɛn dɛ ne de don nɛgɛ ne de don yara an baw kun bɛ ɲɔ folo yan nɔ ka taa ɲɔ in ko karibaane ka koji in kɛ bara kɔnɔ u bɛn'o di baganw ma u bɛ ɲɔ in siri payi la o siri kɔfɛ n'u nana o b'o kɛ aw ɲ'o ye ne de ba y'a kɛ ne yɛrɛ y'a ye an fɔra k'an sigi yan nɔ u bɛ taa k'an to n'i bɛ kulo i bɛ kulo n'i bɛ mango i ni mango cani ba kana i ni mango anw y'o ye jalalo min ye dugu in tu tigɛ ni nin ye o ye nin mɔkɛ ye a ka du fɔlɔ filɛ nin ye mun y'an se yan fɛ jiko gɛlɛya don a ye kolon min se a bɛ 12 bɔ a ma bila ji la bamanankɛ danpinkɔrɔ de ye kolon kelen se yan n'o bilara ji la bɛɛ kun bɛ t'o de ta nka o kun tɛ maaw labɔli kɛ dugutigiya nana se o ma sani ka se dugutigiya ma o denkɛ kun ye kaje ye o kun ye donso ye o ye marakakɛ in ka misi bɔ kun na ko a hakili la ko kungosogo de don a nana fɔ dugu kɔnɔ k'a fɔ n den ye fo n'a sɔrɔ a ye marakakɛ ka misi bɔ a ko n den a ko i ye kojugu kɛ a ko marakakɛ ka nafolo ko kɔrɔ a ma jife a ko a ma jife u taara fɔ Sidi ye ni mɔkɛ a ko baasi ko n'a ma jife ka ban ko a ye taa boso ka na anw faw de taara boso a maa kelen kelen min bɛ yan man ca dɛ yaro yɛrɛ ta ne filɛ i si ma je kɛ ten nɔ ne fana ta in b'o cogo de la nka ne bɛ sɔrɔ 95 ye parce que ne bɛ 86 a ko e denbati ye ne ye denbati ye an kana juru sira don an ni ɲɔgɔn cɛ sogo ka sira ka kɛ dugu ma dugu bɛ u y'a sara don o don sira kelen bɛɛ i ka sira tɛ ka taa dugutigiya nana se danpinkɔrɔ fana ma joni yan a fana Sidi wele a ko ɲuman sara ye ɲuman ye juguman fana sara ye o juguman ye i ye ɲuman min juru donna a sara dɔ ye bi ye wuli yan nɔ i kana sigi n ka yɔrɔ in na kolon in na diɲɛ kɔsɛ bɛ na ni mɔden ni den min nana i bɛ sigiyɔrɔ d'a ma ka cikɛyɔrɔ d'a ma Sidi fana ko marakɛ fana ko kolon in kɔni ale bɛ fɛn de bɔ pour que a ka se ka barika u b'a sara sanna Sidi ma sɔn foyi ma kolon 100 o y'a sɔrɔ kolon 100 bɛ maa bolo wa ni fɛntigi ninnu tɛ wa a ye kolon 100 de di a ma ka wuli yan nɔ ka taa sigi yen nɔ an filɛ an sigiyɔrɔ sabanan de la yan nɔ maa min b'a dɔn yan ne don ninnu a b'a sɔrɔ ninnu si ma wolo a ye laada si san o san a bɛ tura kelen di dugu ma k'u k'a kɛ dugu saraka ye misi ye a sera den ninnu ni malo la olu ma se ka kɛ an b'a wari ci ani ɲɔgɔn cɛ sa fɛn bɛ bolo nka o ta tɛ sɔrɔ i y'a mɛn a man ca an b'o la o kɛlen ninnu fakɔrɔba la ye maraka ye o de ni la ye Gawusu la ye Mori min a bɛ kuntigi min filɛ Tuba olu de o fa olu de taara Maga u senna Taka Sagi san 7 ka taa Jallo ko ji ka Ala deli de kɛ Ala y'a jaabi bi bi in na nin ɲɔgɔn dugu jɛ ni san cɛ n bɛ dingɛ min sigi a bɛ bila ji la an b'o de la woyo bɛ wuli faama fɛ a bɛ na Tuba kɔni fɛ ka se an ma a bɛ bɔ yɔrɔ min an kɔni t'a dɔn a kɔni bɛ bɔ an ni Kɛɲɛka in cɛ o ji in de filɛ nin ye ka na kɛ an bolo yan nɔ woyo sira fo k'an ka forow kɛ maloforo ye fo k'an ka forow kɛ maloforo ye an ko minnu kɛ ɲɔforo ye olu tɛ se ka kɛ ɲɔ ye bilen o bɛɛ ye malo de ye sisan an b'a malo ni sɔrɔ o de la an b'o de dilan ko na sisan ni jɛgɛ ko in n'o dugutigi korokoro in o Sidi in n'o bonso in sera ka bɔ diɲɛ na k'a fɔ a bɛna a ka dugu a mɔkɛ ka dugu in sankɔrɔ ta an bɛ mun kɛ ka dugawu kɔ ka baraki da ye olu de mɔdenw ka fɔlɔ ɲɔgɔn kan Jallo yɛrɛ tɔn ka wuli Kongow na ka taa Gabow na ka taa Siniw na ka taa yɔrɔ o yɔrɔ Abijaw na tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ɲɛmaa y'u ye n'u ye wari ci u ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ an ka 100 bila ka na kɛsu kɔnɔ Bamakɔ n'a dɛsɛra ni 40 ye ninnu Sidi bonso dɔ bɛ 40 fara kan an b'o kalama o kɛra Abiya a kɛra Kongo u kɔni u mako yɛrɛ n'o tɛ dɔw ma wolo yan kabini u wolola u ma su si yan u ma tile si yan jango ka ci kɛ yan mais n bɛ mɔkɛ fɛ kanu o dugu u b'o de nɔfɛ a bɛɛ b'an dɛmɛ dugawu ye an ka dugawu k'u ye dɛ a bɛɛ k'an dɛmɛ ni dugawu ye
siri mɔdenw kɔni o kɔni don a ye bisimila an nali diyara an ye a bɛnna ma o ni sisan cɛ kɔni banama ko n'a mara ni tuba n'a mara k'a fɔ dugu min b'aw ɲɛ jiko la o tɛ yen bilen o ye ne kɔrɔ e ka duwawu de ye sɔbuw ka duwawu don ne de taara fɔ fale fɛ ko nin ye fula dɔ ye nin y'an bɛnkɛ dɔ ye ok fula bilenni kɔni awɔ dɛma ko joseyɔrɔ bɛ a ko maa ɲini fɛn ja maa ɲini fɛn bɛɛ ala bɛna d'i ma a bɛna di an kɛ sigilen kɔni ani dɔgɔtɔrɔso minnu ni dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yan u k'u bɛ t'i ɲɛ da olu de kan nin ko hakɛ min bɛ a bɛ 13 bɔ ni ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ a bɛɛ la ko bɛna dɔɔnin dɔɔnin ni dɛmɛni ye nin sɔrɔ n'a ye filanan sɔrɔ ka sabanan sɔrɔ n'aw y'an ka jɛgɛsa tɛ se tuba ni babalama ma kaba a ma ban a bɛ duwawu ka taa n'a ye tuba an bɛna falen fila yan nɔ an bɛna tila ni ɲɔgɔn cɛ an b'a pese min bɛ se ka min ta min bɛ se ka min ta fantanden ninnu kɔni olu tɛ se ka fɛn caman ta tarawelelaka minnu bɛ bamusa b'a kɔni u t'a dun i dɔgɔnin min bɛ yan a tɛ jɛgɛ in dun fɛn t'a bolo ni fɛn tɛ mɔgɔ min bolo n ko de kan ka sɔn an t'a sɔn ko ayi an t'a sɔn dɛ a tɛ taa jɛgɛ lajɛ ni kesu bɛ sa dugu bɛ wari sɔrɔ an b'a bila kesu kɔnɔ duguden bɛɛ bɛ dɛmɛ i min y'a dɔn i bɛ se ka commerce kɛ an bɛ dugu bɛɛ la b'an ka laɲini nin de ka dugu avance o de kosɔn an b'a ɲini a k'an dɛmɛ sababu ɲuman na an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ jɛgɛ mara kɔnɔ a ka d'an ye dɛ nka a tɛ taa ni nafolo tɛ taa ni nafolo tɛ wari min dira nin na an b'a dɔn o de kosɔn ala sababu an y'a wele ka na a kana ka na dɛmɛ kɛ d'a ma o de kosɔn an ka nakun ye kira musa sallam tiyan dugu dɔgɔnin de ne dugu yɛrɛ bɛ a fari man dara kosɛbɛ a ye ne bila kɛ a kɛra cɛkɔrɔba ye quoi n ye sɔrɔla sisan ka y'an kɛ jɛgɛmɔyɔrɔ ye sabu anw ye jɛgɛ kelen dingɛ de ye kɛsu belebeleba bɛ ɲini ka fa jɛgɛ la ko nin joli b'aw fɛ yan nin dingɛ joli bɛ yan ko 13 bɛ yan jɛgɛ bɛ se ka ma bɛɛ lajɛlen na n'a kɛra sabati fɛn ye aw ka jɛgɛ nako nin y'o nɔgɔyalen ye wa a bɛ se ka don ko mara banama ka taa banama dugu fɛn la an b'a fɛ ka sugu de dilan yan mɔgɔw kana jɛgɛ san yan o de y'an ka laɲini ye an bɛ sugu dilan bɛɛ bɛna jɛgɛ kɛnɛ san waati bɛɛ n'i nana i bɛna jɛgɛ kɛnɛ san n'an y'u labɛn ni labɛn sɔrɔla kɔni a tɛ taa wari ko de o de kosɔn aw wele kun ye de a k'an dɛmɛ aw inshallah maaw de ɲini aw fɛ an y'a dɛmɛ sababu na inshallah nka aw ka dugu ni mɔgɔ min b'a fɛ komi nin kibaruya lasira sisan n y'a mɛn k'a fɔ min ye kulukɔrɔ ye minisiri bondaso min sigilen don mɔniko la kulukɔrɔ a bolofara min bɛ kulukɔrɔ olu ye ciden bila ka na nka n'a sera ka se fo sanfɛ minisiri yɛrɛ ka na lajɛ tuma dɔ la aw ka kan ni dɛmɛ min aw bɛ dɛmɛ sɔrɔ o tuma e b'a fɛ ka wele jumɛn se minisiri ma ne b'a fɛ ka wele minisiri ma u k'u bɛ dun ka fa ɲini jamana kɔnɔ jamanadenw fana kana bɔ ka taa tunga fɛ ka taa fa anw dun t'a fɛ an denw ka bɔ ka taa tunga ka taa fa n'u ye baara dɔ sɔrɔ sisan fɛn bɛ dugu kɔnɔ baara dɔw bɛ yan min ko a bɛ jago kɛ i bɛ jago min ko a bɛ anbusi a bɛ anbusi kɛ i mago mana se wari wari la an bɛ se ka dugu bɛ se ka dugu bila i ka baara kɛ ka dugu nafa n'a ye ka jamana nafa n'a ye an b'o ɲini minisiri fɛ n'u ko bɛ mɔgɔw dɛmɛ an kan ka fara dɛmɛbaw kan aw k'a f'u ɲɛna k'an dɛmɛ an b'a ɲini u fɛ k'an dɛmɛ ala y'an ka ɲɛmɔgɔ kalifa olu ma e b'an na dossier la maa caman tɔgɔ min ne ma deli kɛ a bɛ ni bi tɛ nka min kibaruya min i bɛ kuma arajo la don o don n bɛ ka kuma a la n bɛ ka journal lamɛn i ka fari i bɛ tiɲɛ fɔ faamaw ɲɛna i bɛ jija k'an dɛmɛ ni sababu ɲuman ye n b'a ɲini fɛ ala ka fara an kan k'an dɛmɛ kira kanugolo sallallahu alaihi wasallam o de muso karamɔgɔkɛ e yɛrɛ tɔgɔ ye di dossier an mɛn'o ma de e ma kana na ɲininka o la bi dɛ ayi komi ɲininkali min don a bɛna fɔ arajo la de ne tɔgɔ Kisima Konte i yɛrɛ mɔkɛ de tɛ ne ye wa o de y'a to n bɛ to k'i ɲininka hali ni ne bɛ dɔn n'an bɛna kuma arajo la o fo mɔgɔw fana k'i kumakan mɛn k'a fɔ e ye karisa de o tɛ tiɲɛ ne ye Kisima Konte de Jalado n wolola yan nɔ ani bi cɛ n bɛ Jalado yan de n bɛ aventure kɛ ka taa nka n bɛ segin ka na n ma to tunga fɛ dɛ n bɛ yan fɔlɔ dɛ saya ma fɔlɔ an bɛ yan n'a sera n ma a b'a sɔrɔ an bɛ Jalado yan u ko e taara ne ko n k'i ma taa bon i tɛ nin ye wa a ma se o i taa kuma ma se a bɛ kɛ wa a ma se o ko dossier ni Allemagne ba k'olu sara n ko dossier ko a kana kala turu o kan dɛ dossier a ma taa dɛ a bɛ yan dɛ a ma taa dɛ Allemagne ba yɛrɛ bɛ yen kɛ bon e bɛ ka tile ne de ni n ba taara ko ninnu kɛra dɛ ma se bɛ kuma fɔ a ma ɲininka n tɔgɔ de la wa a kɛra i bɛ ka tile la ne b'a fɛ an ka dɔɔni fɔ Jalado kan i ye dɔ fɔ dɛ nka an ka walanwalan n'i ko sisan Jalado in sigira sigicogo jumɛn Jalado sigira sigicogo min na wagati janyana a bɛɛ kun bɛ buguda ninnu bɛɛ kun bɛ tuba de bɛɛ bɔra ni balo ɲini de n bɛna sigi buguda la denmisɛntigi ye ɲɛ se tɛ ɲɛ n bɛna n ka balo ɲini bugu de carina nin cogo la an nana sigi nin sigicogo in na o min ye min kɔ e de kɛra dugutigi ye siri de bɛ ko yan danpinkɔrɔ kun bɛ yan gala sago kun bɛ yan babu kun bɛ yan nka olu bɛ bamananw ɲɛ u bɛ taa u ka taayɔrɔw la maa min kɔni tora yan siri
ani dampingoro to nunu bɛ taara o ni sisan cɛ jalalo siw bɛ yan nka dampingoro si tɛ tun olu bɛ taara jɔni dugu kɔni o kɔni ye siri de ka hukumu na sisan siri ta ye dugutigi ye dugu in sigi an ye dugutigi 6 ka tɛmɛ 7 ma an b'o de kɔnɔ na sisan a bɛ siri bɔnsɔnw ye a denw n'a mɔdenw n'a tuloma caman olu de bɛ kan ka sigi dugutigiya la dukure siri dukure hali bi dugu in b'olu de ka bolo kan n'i bɛna sigi yan nɔ olu de bɛ se ka sigiyɔrɔ d'i ma n'i kɛɲɛ kɛra an b'i ka sakoti d'i ma i bɛ taa an b'o pɔsɔ la sisan o don o ma mɔgɔ ɲɛji jugu sigi mɔgɔ ɲɛna dɛ n'i nana kɔni a to dabada u bɛ sigiyɔrɔ d'i ma i bɛ foro d'i ma i bɛ ci kɛ an b'o de la yan nka ka jiko wara yan o ye sidi denkɛ sidi yɛrɛ denkɛ fɔlɔ layi maraka dukure o de taara jalalo jiko deli kɛ maga san 7 a ka taa ka segin o nali ni sisan cɛ jiko ma jalalo mina yala yan muso u bɛ mun de kɛ an ka muso an bɛ don min na ko bi u bɛ nakɔ de sɛ u bɛ jabaw kɛ sisan kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ turu ni fɛn ye u b'a bɛɛ dɔn nka muso yɛrɛ min jira na ko gɛlɛya min b'u kan ko bolifɛn ko de b'u la n'u bɛ taa u ka fɛn feere tuba sugu in dɔrɔn de bɛ taa n'u taara caya ɲɔgɔn kan u bɛ prix gosi prix la nɔgɔ bon bolifɛn wɛrɛ t'i bolo ka taa feere kɛ sugu wɛrɛ la o gɛlɛya b'u kan n'i y'o kɔni ɲɛ sɔrɔ n'i nana yan nɔ a bɛ sa bananba kilo 100 tuba ko kilo 50 bon ni bolifɛn bɛ taa i bɛ taa bananba kɛ bon ni bolifɛn t'i bolo i b'a feere 50 in na kɛ o gɛlɛya de bɛ musow kan n'o tɛ u bɛ fɛn bɛɛ don nana fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ jalalo ya bi la nka bolifɛn muso lankolon tɛ yan ko min tɛ fɛn kɛ koyi o tɛ yan muso o muso bɛ a bɛɛ bɛ dɔ kɛ maaw ka sɔrɔ o tɛ kelen ye gɛrɛsɛgɛw bɛ ɲɔgɔn ye n'o tɛ bɛɛ bɛ dɔɔnin kɛ donc a feere cogo b'o kɔnɔna fili o de don aw ka ji kɔni bɛ aw fɛ yan f'a nana kɛ ji bɛ tɔn ji yɛrɛ bɛ laban ji yɛrɛ bɛ tiɲɛni kɛ ɲinan samiya an ka foro yɛrɛ sera ka ci kɛ ji bolo de ayi maa bɛ yan ji ko dɛsɛ bɛ fan dɔw fɛ voilà n'o tɛ foro dɔw bɛ yan kabini u ntugun wulila ji ma bɔ a kɔrɔ ɲɔ yɛrɛ ma se ka kɛ foyi ye i ma hali foyi tigɛ a la nka kɛlɛ an b'a o kɔni ka fisa jiko dɛsɛ ɲɛ an b'o fisa jintanya ɲɛ ji kɔni mana tiɲɛni fɛn o fɛn kɛ a bɛ laban k'a don nka ja mana fɛn o fɛn tiɲɛ bolo t'o bɛn dɛ an bɛ nin ko ne na sisan aw kɔni minnu b'an n'u cɛ aw de bɛ jɔ ka kɛ an n'u cɛ kogo ye sisan e k'i ka cikan fɔ n'a y'a sɔrɔ sisan ko i ni faama dɔ sigira an ka kɛ mɔniko minisiri k'e n'a sigira kɛnɛ kelen kan k'a ko k'i ka dɔ fɔ jaladow kan a ka laɲini ye mun ye i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ a ye anw ka laɲini ye min ye ni minisiri dɔ sigira ɲɔgɔn kan anw ka laɲini ye min ye demini komi an bɛ sɛnɛyɔrɔ de la yan an bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ ɲini o ye cikɛminanko ye ani nɔgɔ cikɛla kɔni i mago bɛ nɔgɔ de la o mana bɔ yen matériel cikɛfɛn i mago b'o la dabaw fɛnw ala m'olu gɛlɛya an yɛrɛ ma nka an bɛ min kɔni ɲini o kɔni ye nɔgɔ in de suma tɛ sɔrɔ ni nɔgɔ tɛ o n'a ye an ka nɔgɔko in kalifa u ma nɔgɔ min bɛ yan sisan nɔgɔ in tɛ anw sɔrɔ bawo se t'anw ɲɛ nɔgɔ mana na tuba sisan se bɛ minnu ɲɛ a bɛ dɔw nɛmɛ olu de tila k'a feere fantanw ma n'o tɛ a tɛ di fantan ma koyi ko a tɛ di fantan ma ko ne ko ten o fo piyan fantan t'a sɔrɔ ni sumani kɔni tira ala an filɛ yan nɔ i b'a sɔrɔ jalo dugu kɔnɔ yan nɔ se bɛ nin dun ɲɛ se tɛ nin dun ɲɛ u bɛ se ka nɔgɔ di nin ma u tɛ fɛn di nin ma nin tɛna o dan wa u b'a kɛ o cogo de la dɛ a tɛ di fantan kɔni tɛ yɛrɛ sɔrɔ yan dɛ aw ka jɛgɛ ko don n'a y'a sɔrɔ ko e ni mɔniko minisiri sigira sisan ko a nana k'i ɲininka jalado aw bɛ mun fɛ e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ a ye n'a ko anw bɛ mun fɛ jɛgɛ ko la wa anw bɛ dɛmɛ de ɲini a fɛ a k'an dɛmɛ pour que an ka ko 13 min bɛ yan kelen de b'an bolo yan nɔ a ka se ka an dɛmɛ hali an ka tilancɛ fana sɔrɔ k'o la ka jɛgɛ k'o fana na sisan ka jɛgɛ siw sɔrɔ o tɛ wa o don ka n'olu kɛ ni mɔgɔ min ko k'a b'aw dɛmɛ jɛgɛ si ko la aw mago bɛɛ an b'a fɛ an b'a fɛ an b'a fɛ a bɛ sɔrɔ an b'a fɛ ni min kɔni bɛ jɛgɛ si wɛrɛ d'an ma an ka don ko wɛrɛ la an b'a fɛ salimu yɛrɛ ka du kɔfɛla filɛ ko bɛ yen nin a ka du kɔfɛla ko bɛ yen a bɛ se ka jɛgɛ ni ɲɔgɔn bɛ se ka mara a la 13 b'an fɛ yan nɔ a bɛɛ ko dingɛ 13 bɛ yan dingɛ 13 bɛ a bɛɛ ko jɛgɛ bɛ se ka mara bɛɛ jɛgɛ bɛ se ka mara bɛɛ la denba yɛrɛ bɛ yan komi denba minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛgɛw lamɔ olu bɛ tɔnba min na Bamakɔ o tɔnkuluba min sigilen filɛ o y'o tɔnden dɔ ye a filɛ ka f'i ye ci sera dɛ a y'a fɛɛrɛ a la dɛ k'a se dama tɛ ka to k'a yuguba n'u k'u bɛ ɲina k'a yuguba n'u k'u bɛ ɲina k'a yuguba fo an b'an ka laɲini sɔrɔ n'anw y'o kɔni n'anw ko y'a tilancɛ sɔrɔ k'o 13 in ko hali n'anw ye tilancɛ sɔrɔ o bɛ diya dɔ bɔ o jɛgɛ yɛrɛ ka wusu yan voilà mɔgɔw ka bɔ Bamakɔ ka na o b'a sɔrɔ a ye jɛgɛ kɛ carton kɔnɔ u k'a san ka taa n'a ye a banna o de don Tanba Dukure ko nin bɛ e faso la yan ne yɛrɛ kɔni ye fɛn min ye yan min fɔra an ye tariku la mɔgɔ n'i bɛ dugu sigi i kan ka hami ni fɛn fɔlɔ min ye o ye jiko ye nka ji
hali n'a bɛ cu sanfɛ a bɛ jigin dugukolo de kan a filanan o dugukolo ye ne kɔni nana ye n ye min ye an ka maakɔrɔw ye fɛn min fɔ an ye yan ye dugu ye maa bɛ i jigi sigi n'a ye don nata ninnu na dugukolo ka ɲi ji bɛ yan n yɛrɛ ye aw ka kɔlɔn dɔ lajɛ man d'a la k'a fɔ ni sulu mètre 1 ni tila fo ka se mètre 2 hakɛ ma i bɛ ji sɔrɔ e ye kunnafonilasilaaw wele an nana an ye baara kɛlen ye yan yala baara in jujɔn na cogo jumɛn ani e ka laɲini jumɛn ye Tarawele ala k'an bɛ sawaba n b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn n bɛ arajo ɲɛta lamɛnba bɛɛ lajɛlen fɔ n bɛ Jose yɛrɛ Tarawele n b'i fɔ ala k'an bɛ sawaba i na dugu in na diyara an ye a bonyana ma i bɛ faso jɔ min na an bɛ i jɔyɔrɔ dɔn jamana kɔnɔ jamanadenw b'i dɔn i ye cɛ min ye u b'i jɔyɔrɔ dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka a sijan a n'a kɛnɛ n'a labanko ɲuman ala k'a dan ne ma an bɛ ministère mɔgɔw fɔ ministère de la pêche fana ka taa directeur national la ka tɛna se directeur régional ma u b'an kalamaya olu yɛrɛ ko tellement an ka ko in diyar'u ye u ye mɔgɔw bila ka na an nɔfɛ yan ka fara ORTM mɔgɔw yɛrɛ kan ka fara e yɛrɛ ka ɲɛta mɔgɔw kan TV ɲɛta ani danbe bɛɛ lajɛlen farala an kan an ka nin ko in na bon ko in an y'a dabɔ min kama pour que jamana yɛrɛ k'a dɔn an bɛ lahala min na jamana mago bɛ min na an fana mago b'o o de la an bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ kɛlɛ minnu a bɛ kɛlɛ minnu na a kɛlɛ tɛ se ka kɛlɛ kɛ fo jamanadenw de k'a dɛmɛ o kɛlɛ la o de la jamanaden ɲuman bɛɛ u kan ka jamana dɛmɛ jamana kɛlɛ la o kama Jalarokaw n'o ye Jalaro jeunesse ye an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan min bɛ jamana kɔnɔ min bɛ jamana kɔfɛ an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔ ta n'o ye an ka dugu kɔnɔ an bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔ don an ka dugu ma ni jamana yɛrɛ ka laɲini ye min ye o ye mun ye o ye tungalata ye ni samiya bɔra an ka mɔgɔw denmisɛnninw bɛɛ bɛ marakaw dɔn ni tungalata de an ka denmisɛnninw bɛɛ bɛ bɔ u bɛ taa tunga fɛ bon n'u taara i b'a sɔrɔ san o san i b'a sɔrɔ ni maa 100 taara i b'a sɔrɔ maa 60 de bɛ na maa 40 bɛ to yen olu tokun ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ dɔw b'a la garijɛgɛ tanya b'u sɔrɔ u taara laɲini min na o ma sabati dɔw b'a la u taali yɛrɛ i b'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ bɛ na u la ka yɛlɛma ka na faso la o fana bɛ gɛlɛya u ma donc n'a fɔra n'i nana san 10 ko la i bɛ n'a ye k'a fɔ denmisɛnninw taama ta ka caya bon o fana u ka taali fana na i b'a sɔrɔ san diɲɛ bɛ cogoya min na nafolo tɛ sɔrɔ i n'a fɔ fɔlɔ o la o hakilina de y'a to an ye nin ko in bila sen kan a filanan ye min ye dɔw fana bɛ taa k'u musow n'u denw to i b'a sɔrɔ ni garijɛgɛ tanya y'u sɔrɔ denw ni muso minnu bɛ t'u kɔfɛ olu bɛ ɲani kosɛbɛ parce que u bɛ mɔgɔ min y'u jigi ye n'o taara k'u to a bɛ kɛ gɛlɛya ye an y'o fana jateminɛ dugu la a sabanan ye min ye minnu fana bɛ dugu kɔnɔ ni a ka d'u ye u ka to u fakɔrɔw n'u bakɔrɔw kɛrɛfɛ ka se ka baara k'u ye i b'a ye k'a fɔ baara u yɛrɛ b'u dahirimɛ sɔrɔ min na ani u b'u ka musaka sɔrɔ min na u t'u bolo n'o ye dugu kɔnɔ u t'u bolo donc o fana y'an bila an ka nin ko in kɛ denmisɛnnin fitinin minnu fana bɛ taa n'u ka jogo yɛrɛ bɛ yɛlɛma ni u bɛ na i b'a sɔrɔ u bɛ bɔ dugu kɔnɔ u ladamulen u ye maa sɛbɛdenw don u bɛ taa jamana kɔfɛ n'u bɛ segin ka na u bɛ na ni ladabu wɛrɛ min ni an kun b'u dɔn cogoya min o tɛ kelen ye o fana kama o y'an bila nin hakilina in na donc an y'a jateminɛ dugu ni minnu bɛ dugu kɔnɔ ani minnu bɛ dugu kɔfɛ an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko anw bɛ se ka mun de kɛ an ka dugu la n'o bɛ se ka nin ko in kɛlɛ an y'a jateminɛ o ye jɛgɛ baara ye a musaka ka nɔgɔ an bɛ se ka a sɔrɔ ka teli donc ko 13 de b'an bolo komi an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ cogoya min na o ko 13 an y'a ɲini an bɛ fɛ ka olu labaara ministère de la pêche ani ministre yɛrɛ vraiment an ka wele an bɛ wele dabila la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw mago bɛ komi kɔ dingɛ minnu bɛ aw fɛ yan n'i y'a jate k'a ɲɛ dɔn yala sisan ni maa min ko k'aw b'aw dɛmɛ u bɛ se k'aw dɛmɛ ni mun si ye ani a hakɛ joli ye alhamdulilayi kuma kun b'o de kan o diyara n ye Jose an mago bɛ dɛmɛ min na o ye an bɛ fɛ ko minnu b'an bolo yan n'o ye ko 13 ye an bɛ fɛ gouvernement k'an dɛmɛ ko ninnu ka se ka aménager ko ninnu ye ko de ye minnu ni kabini fɔlɔ la u tun bɛ biriki bɔ ko minnu na u tun bɛ baara kɛ ko minnu na ala y'a k'u bonyana ka kɛ kɔbaw ye donc jɛgɛw bɛ mara a la a dɔw bɛ yen ji bɛ to a la fo san wɛrɛ mais ko ninnu mago bɛ aménagement na parce que bɔgɔ san o san i b'a sɔrɔ bɔgɔ de bɛ k'a la ka a firi donc an bɛ fɛ gouvernement ka se k'an dɛmɛ pour que ka ko ninnu aménager o ye an ka dɛmɛ ɲini fɔlɔ ye dɛmɛ ɲini filanan ye min ye ni an yɛrɛ bɛ o ye ni u dɛmɛ kɔfɛ an ye an b'a fɛ ji nɔgɔ minnu bɛ bɔ a la an yɛrɛ ka se ka
kɛ fɛn wɛrɛ ka se ka kɛ ka nakɔ sɔn donc an b'a fɛ ni gouvernement y'an dɛmɛ an fana bɛ se ka dɛmɛ min kɛ an b'olu kuntigɛ pour que baara bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye fɔlɔ minnu kɛ u ye a filanan ye min ye o ye jɛgɛsi ye an b'a fɛ ni kɔ ninnu dilanna u ka se k'an dɛmɛ jɛgɛsi la pour que an bɛ se ka jɛgɛsiw bila kɔ ninnu kɔnɔ cogoya min ni mɔgɔ min b'a fɛ kolatigɛla o kɛra hali nafolo baarakɛla ye o kɛra jamana kolatigɛla ye n'o bɛ aw ka ɲini k'i lasɔrɔ wala k'aw ka kulu ɲini k'a lasɔrɔ aw bɛ lasɔrɔ cogo di alhamdulilayi an bɛ sɔrɔ cogoya min na komi u y'a fɔ cogoya min na anw bɛ tuba fɛ an ni tuba ye kilo 7 ye an ni tuba bɛ bananba fɛ bananba bɛ kulikɔrɔ fɛ donc an ka dugu in tɔgɔ Jalado an ka association bɛ Jalado ya a bɛ Bamakɔ a bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ donc an kɔni ka dɛmɛ ɲini ye min ye o ye an b'an yɛrɛ dɛmɛ jamana fana k'an dɛmɛ parce que jamana